Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi tarata don in na min bɛ novembre kalo tile 7 san 2023 jamana jɛrɛjɛkulu cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔba ni jɛmukan in b'i lase aw ma don o don laadala jɛmukan de don min bɛ sigi ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 fo ka se a kanɲɛ 10 ma jamanaw kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw fɛ a kun de ye jamanadenw ka se ka kibaruya sɔrɔ jamana kunnafoni walasa ka se ka min ye jamana a taabolo dɔn o kuma nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan anw ta ye k'a lakale bamanankan na jamanaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o kuma na minnu bɛ k'an filɛ télévision sanfɛ minnu bɛ k'an lamɛn radio joliba sanfɛ Bamakɔ Segu Sikaso minnu fana bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la an tɛ ɲinɛ aw si kɔ an b'a fɔ ɲɛna aw danse lemanaw gafew bɔra min b'an bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ le soir de Bamako ale bi yan Nouvelle Horizon ani le Challenger ni kunnafoni sɛbɛn ninnu de b'an bolo kɔrɔ an bɛna minnu lakale aw ka faamuya kama an b'a daminɛ ni min ye lemanaw o ye soir de Bamako fasidi sɛbɛn in kumana lemanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye coordination des mouvements de l'Azawad ayiwa coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye sema ye Bamaji jɛkulu kɔrɔ ninnu a bɛ n'a fɔ ninnu kɔni u t'a dɔn u bɛ min yɛrɛ kɛ bilen fasiri ka kuma la min bɛ tali kɛ nin waati in na sema k'a ye welewele dakan de bila ayiwa u ka tɔndenw ma maa maa bɛ yen ko e bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa coordination des mouvements de l'Azawad ale kɔnɔna la sema ayiwa ni u bɛ baara la jamana cakɛdaba ninnu na ko ka wele bila u ma k'u bɛɛ lajɛlen ka baara bila ko ka sababu kɛ ayiwa minnu fɛn fɛn yɛrɛ bɛ yen k'o da bɛ bɛn ka sɛbɛnko la n'o ye accord pour la paix et la réconciliation ayiwa ko maa maa bɛ yen ko e da bɛ o ko la ko bɛɛ ka walan sɛmɛ bɛɛ ka bɔ baara la ayiwa n'i bɛ jamana ka baara la coordination des mouvements de l'Azawad fasiri n'o ye le soir de Bamako ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye rebelle kɔrɔw ye u ka nin hakilila in yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min ye rebelle kɔrɔw ye limanaw ni waati laban in na bagabali wale tɛ bagabali wale kuma baara kolon tɛ baara kolon ye ka taa se kuma kolonw ma ka ɲɛsin Mali jamana ma u y'o olu de ta ka ɲɛsin Mali jamana ma nin waati ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ farancɛla fanga ɲɛmaaya la bi u n'olu kɔni ka ayiwa basi tɛ ka fin di kelen na walasa coordination des mouvements de l'Azawad nin waati in na a jirala k'a fɔ u kɔni tɔ tora ayiwa kɔ kelenni min ye sa e ko u tɛna o de mɔ sabu a jirala k'a fɔ k'u filɛ nin ka nin sira min ta nin ye nin sira in laban tɛna ye nin sira in na sabu n'a fɔra k'a fɔ ayiwa coordination des mouvements de l'Azawad aw bagara jamana ma a ko fɛn fɛn k'o kɛra aw ye jamanaw jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ bɛ yen ni o kan ka di aw ma o dira aw ma aw bɛ jɔyɔrɔ minnu fana na jamana cakɛdabaw la n'a ko k'a bɛ wele bila aw ka maaw fana ma k'olu ka olu jɔyɔrɔw bila u ka baara bila ko sema e ko a na maa sɔrɔ ka tugu a nɔfɛ nin ko in na min ye lɛtiri ye u y'o de kɛ ka ɲɛsin u ka tɔnden ninnu bɛɛ lajɛlen ma nka a bɛ n'a fɔ nin lɛtiri in fasiri ka lakale la soir de Bamako lɛtiri in a bɛ sɔn ka bin tulogere ale tulo kan sabu maa tɛna u ka nin kuma in mɛn n'i ye jateminɛ kɛ sema waati laban in na kumakan fɛn fɛn bɔr'u da n'o de ye k'a fɔ maaw ka tugu u kɔ ka jamana kɛlɛ ka jamana yɔrɔ minnu bɛ yen n'o kan ka di u ma k'a fɔ ko maaw ka tugu u kɔ kumaw la n'o y'u yɛrɛ ka tɔndenw ye sema tɔnden caman yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko o t'o olu fɛla ko ye u bɔlen filɛ ka kumakan laban min fɔ nin ye n'o de ye k'a fɔ ko u ka tɔnden fɛn fɛn bɛ yen u bɛ jɔyɔrɔ fɛn fɛn na jamana baarakɛyɔrɔw la k'u ka o jɔyɔrɔ ninnu bila ko nin kɔni bɛna kɛ dingɛba dɔ de sentɔ ye sema ani a yɛrɛ ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ sabu tɔnden ninnu tɛna na jɛni nin kuma ninnu ye coordination des mouvements de l'Azawad ko garijɛgɛba t'a bolo nin ko in na
ka ayiwa i yɛrɛ bila ayiwa nin sira in kan sabu olu minnu bɛ yen ni ayiwa u bɛ baga u yɛrɛ ma kuma tɛ jamana ma a yala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan sema ka lɛtiri min kɛra nin ye lɛtiri in a y'a lase ayiwa u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen de ma ko maa o maa bɛ yen ko ayiwa e bɛ jamana cakɛda ba la bi ko i ka walan sɛmɛ sabu k'olu ɲɛ bɛ min na bɛnkan kɛra min na n'o de ye cessez-le-feu ye n'o de ye bɛɛ ka marifa bila san 2014 ko o sɔsɔra wa fana ko olu ka sigida minnu bɛ yen i n'a fɔ u ka daga ninnu kanw foyita bɛr ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma ko mali finitigiw ani wagner k'olu de farala ɲɔgɔn kan ka olu kɛlɛ o de sababu la olu fana ye kɛlɛ wuli k'a jɔ k'u bɛ jamana kɛlɛ sema ye o kuma in fɔ ka tila ka ɲɛfɔli min kɛ o de ye k'a fɔ ko danaya sema ni jamana cɛ ko danaya tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bilen wa fɛn fɛn bɛ yen n'o de ye i bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na accord pour la paix ko danaya tɛ olu ni jamana cɛ bilen o de la coordination de mouvement de l'Azawad sema o y'a jira k'a fɔ ko mun tora sa maa o maa bɛ yen ko n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko in na lɛtiri cira u bɛɛ ma k'u ka jamana cakɛda ba ninnu u ka walan sɛmɛ ni communiqué in kɛra novembre kalo tile 5 san 2023 Kidal ale marabolo kɔnɔna la hakilila jiginna Suwad Bamako ka ɲɛfɔli la ko ni rebelle kɔrɔ minnu filɛ nin limanaw ko dɔwɛrɛ tɛ k'u yɛrɛ kungo ko hali Bamako yan ko u tɛ lakana kɔnɔna la ko lakanabaliya b'u kan ko k'a sɔrɔ dun limanaw sema maa o maa bɛ yen ko e bɛ jɔyɔrɔba la Bamako yan kalama si waa si jango k'a fɔ ko hali bagabaliwale taara ka u sɛgɛrɛ ko sema bɛ nin hakilila min na nin ye limanaw dɔwɛrɛ tɛ bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala ka se ka sen da ale kan walima ka se ka ko wɛrɛ wuli jamana kɔnɔ ko min bɛ yɛrɛ ni maa mago tɛ o la bi fasiri n'o ye Suwad Bamako ye an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ Suwad Bamako kelen ka kuma la a jarala k'a fɔ yɛrɛwolo debout sur les remparts gɛrɛjɛkuluba min filɛ nin ye ni a ɲɛmaw nin waati in na dɔw minɛnen bɛ olu la Sidiki Kuyate yɔrɔ Sidiki Kuyate jalaki bina ale kan k'a fɔ ko ka ɲagami don jamanadenw kunkolo la walima ka wulikajɔ don jamanadenw kunkolo la n'o ye trouble à l'ordre public ye ko procureur ma sɔn a ka bilali ma n'o ye liberté provisoire ye n'i ye jateminɛ kɛ laɲini de kun kɛra Sidiki Kuyate min n'ale yɛrɛwolo debout sur les remparts a kuma lasela ye kunun tɛnɛn yɛrɛ novembre kalo tile 6 san 2023 in na ko chambre d'accusation min bɛ yen ni u bɛ cour d'appel kɔnɔna la o de tun ye yamaruya yɛrɛ di k'a fɔ ko Sidiki Kuyate yɛrɛwolo debout sur les remparts kuma lasela ko a ka bila liberté provisoire la n'o de ye ka bila fɔlɔ yan'a ka kiiri don cɛ nka ko Sidiki Kuyate a na kɛ procureur min bɛ commune 6 n'o ye Bamako sigida 6nan o kɔnɔna la ye ale kɛlen k'o ka kuma in mɛn ale ma sɔn a jarala k'a fɔ ko Sidiki Kuyate ni maaw hakili b'a la kabi septembre kalo tile 11 san 2023 in na min bɛ tali kɛ pôle judiciaire de lutte contre la cybercriminalité ale de ye Sidiki Kuyate minɛ k'a fɔ ko a yera tana la tana min bɛ yen n'o de ye ka jamanadenw k'u fujunu ka kɛ wulikajɔ kan o yɛrɛ yanni o cɛ a ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Adama Jara ni bɛɛ ko a ma Ben le Cerveau ale fana jalaki binna ale kan k'a fɔ ko a ye tanamako ta ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma min bɛ tali kɛ brigade d'investigation judiciaire BIJ yɔrɔ ale de fana ye Ben le Cerveau minɛ k'a ɲininka kumakan minnu bɔra a da n'a waati la Adama Jara Ben le Cerveau a ko farafinna farafinna de bɛ jɔnya kɔnɔ halisa ko wa ko Mali yɛrɛ ko Mali tɛ ka mara tilalen bɛ Mali la bi ko k'a sababu kɛ jamana tɛ ka mara ka ɲɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ a ye dugu damadɔ ta tɔgɔ ma i n'a fɔ Gawo Tɔnbukutu ani Bandiagara ko olu yɛrɛ bɛ sɔn ka ben don nataw la ko jɔnni b'a dɔn don nataw la n'a sɔrɔla o dugu ninnu tɛna ben ko maa bɛ se ka jɔrɔ yɛrɛ hali furancɛla fanga a laban cogoya la Ben le Cerveau ye nin kuma min fɔ nin ye min bɛ tali kɛ procureur min bɛ commune n k'a fɔ pôle judiciaire de lutte contre la cybercriminalité ale yɛrɛ nin kuma in mɛn a ko k'ale yɛrɛ siranna kosɛbɛ ko maa b'a dɔn yɛrɛ Ben le Cerveau min n'ale bɛ CNT kɔnɔ n'ale ye nin kuma in fɔ jamana bɛ ben bi wa a bɛ ben sini wa ale yɛrɛ siranna o kama ko a ye Ben le Cerveau minɛ k'a ɲininka nin dalu ninnu b'a bolo cogo di a ye nin kuma ninnu bɔ yɔrɔ jumɛn o kɛra Ben le Cerveau taakun ye
awa kaso la sabu k'a ye dangari kɛ jamana la o de yɛrɛ de kɔfɛ Sidiki Kuyate min n'a n'o bɛɛ bi tɔn kelen na Sidiki Kuyate fana a na kɛ kuma wɛrɛ bɔra ale da min n'o fana bɛ se ka maaw bila ka taa sira wɛrɛ kan n'o de ye kɛwale juguw ye min bɛ tali kɛ Sidiki Kuyate ale fana tɛgɛ taara commune 6 tribunal de grande instance ale fɛ limana kalo 2 ɲɔgɔn na a y'o de kɛ kaso la Bamako kasobonba ko kunungo ntɛnɛn yɛrɛwolo debout sur le rempart tɔnden caman de kun nisɔndiyalen bɛ ka kibaruya in kɔnɔ k'a fɔ Sidiki k'a bɛna bila a ka taa so fɔlɔ nka limana nisɔndiya ma janya a kundala ma janya sabu procureur ye kuma in mɛn waati min na k'a fɔ chambre d'accusation cour d'appel k'a bɛna Sidiki bila fɔlɔ procureur ko ale ma sɔn k'a ye sariya in a y'a kɔkari Sidiki limana ko a tora kaso la yen nɔ nin de ye kunnafoni ye limana a ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasɛrɛdi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana limana o minisiri min bɛ yen n'ale bɛ kuranko ni jiko kunna ko bi de y'a tile 10 ye minisiri in bɔra ka ɲɛfɔli kɛ kuranko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ yan n'a ko kuranko in ko n'i y'a ye ko kuran tigɛra ko dɔwɛrɛ tɛ ko EDM baarakɛlaw ani chauffeur de bɛ jɛ jugu la wa k'u bɛ ka taji suɲɛ limana ko suɲɛni de kɛn bɛ ka kuranko gɛlɛya Mali kɔnɔ yan limana maaw kun nisɔndiyara maaw yɛrɛ kun ye jigiba de da minisiri in ka bɔli kɔfɛ k'a fɔ ko minisiri Bintu Kamara n'a bɔra nin ye ka nin ɲɛfɔli in kɛ ko gɛlɛya a kun dɔnna sa société min filɛ ni ale de bɛ kuran di jamanadenw ma EDM SA a jala k'a fɔ kuran sagosagoli ka kuran di fan dɔ ma k'a tigɛ k'a di yɔrɔ dɔ ma dɔw yɛrɛ tɛmɛ kuran tɛmɛ dɔw bolo limana a jala k'a fɔ minisiri ye bɔli min kɛ k'a fɔ ko gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye ko suɲɛni de bɛ énergie kɔnɔna la taji min ni o kan ka kɛ ka mansinba ninnu lataama ko taji ninnu de bɛ suɲɛ a yɛrɛ ye misali ta ko citerne 2 limana olu kun kan ka taa Dar Salam ale centrale la ko o citerne 2 in ko kelen bɛ yen k'o tununa a ma da o ma a tilala k'i kanto ko tile 4 kɔnɔna la ko citerne 59 ɲɔgɔnna Balenge ani centrale minnu bɛ kuran di maaw ma ko o citerne 50 tununa i b'a fɔ ko to binna nugu la ko dɔwɛrɛ tɛ ko énergie baarakɛlaw ani chauffeur dɔw k'olu de bɛ jɛ jugu la ka se ka min ye taji suɲɛ minisiri bɔra ka nin jalaki bi EDM SA kan maaw kun hakili la ko minisiri bɔra ko nin ye gɛlɛya nin fura sɔrɔlen a la ko nka limana réseaux sociaux ka hali an filɛ yɔrɔ min na ko sisan bɔlɔlɔw sanfɛ a jarala k'a fɔ n'i taara duw kɔnɔ kuran bɛ tigɛ n'i taara jagokɛyɔrɔw la kuran bɛ tigɛ kɛn bɛ sababu ye bi hali bɔlɔlɔw sanfɛla la a kuma yɛrɛ ma se ka dabila min ye énergie du Mali ye a dɛsɛlen bɛ jamanaw ka kuran di jamanadenw ma ka sababu kɛ minisiri kun ye bɔli min kɛ maaw kun hakili la ko kuranko kɔni nin ye dɔ de bɔlen a gɛlɛya la sa ko tile 10 kɔfɛ fo kana se bi ma minisiri kɔni bɔra ka nin jalakiba in bɛ EDM SA baarakɛlaw ni maa wɛrɛw kan minnu bɛ jɛ jugu la ko nka hali sisan jamanaw minisiri yɛrɛ bɔra ko dɔ de ma fara kurantigɛ yɛrɛ kan wa sabu a yɛrɛ ko a bɔlen don min na ka kuma ko dugusajɛ ko dɔnna bɔ kurantigɛ la jamana o dugusajɛ ka na bila bi la ni fɛn ma fara kurantigɛ kan ko foyi ma bɔ kurantigɛ in na jamanadenw de ta kɛnb'a la kɔlɔlɔ ye bi olu de bɛ dibi la jamanadenw de ta kɛnb'a la bi sɔrɔ nagasilen bɛ jamanadenw t'a dɔn bi jamana kuranko in na u b'u ko yɔrɔ min na ka t'u ja yɔrɔ min na Nouvelle Horizon de ye nin kuma in fɔ ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma la jamana ko Mali douane tɛgɛrɛ ka fɔ Mali douane ye ko kura a jala k'a fɔ inspecteur général Amadou Konate n'a ka cɛdenw ko octobre kalo tɛmɛnen san 2023 ayiwa ko inspecteur général Amadou Konate k'u sera ka miliyari 73 ni dɔ bɛ ka suɲɛni kɛ limana dɔ bɛ ka nafolo seko n'a damajira bɛɛ lajɛlen kɛ nafolo ka se ka ɲini ka na jamana wagandɛ kɔnɔna la min ye Mali douaniers ye ayiwa san 2022 tɛmɛnen na ayiwa laɲini min kun kɛra u fɛ k'u ka nafolo ɲini miliyari 611 a n'a kunkanfɛn ayiwa ka taa kuncɛ san 2022 décembre kalo tile 31 la o sera ka sɔrɔ limana fo ka tila ka dɔ fara o kan o baaraw kuncɛlen min bɛ tali kɛ kalo 2 san 2023 min n'an filɛ nin ye o la nin ye a jala k'a fɔ ko Mali douane ko u bɛ ka fara kari ba la ko kura
a jala k'a fɔ ko min ye octobre kalo tɛmɛnen min filɛ nin ye ko douane kɔni tiɲɛ yɛrɛ la tɛgɛrɛ ka fɔ u ye sabu u sera ka wari min sɔrɔ kalo tɛmɛnen in na a dagosi de bonyana kosɛbɛ miliyari 73 ɲɔgɔn na ko min bɛ Amadu Konate ale min bɛ douane ɲɛmaaya la bi a n'a ka cɛdenw a jala k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la baara min kalifara u la baara in jamana u bɛ k'a minɛ ni sɛbɛ ye laɲini min kun kɛra n'o ye miliyari 71 ye a bɛna fɔ tɛmɛ kɛra o kan dɔ farala a kan miliyari 22 ɲɔgɔn na ani murumuru o de kɛra faranga yɛrɛ ye douaniers u ye minnu sɔrɔ ka na jamana wagandeba kɔnɔna la jamana min ye Soma PEP ye cakɛda min bɛ yen n'ale de fana bɛ ji di jamanadenw ma e ko Soma PEP fana Soma JEP sakɛ Soma JEP min ni ale de sigilen bɛ ka ji di jamanadenw ma Société malienne de gestion de l'eau potable Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi ko u fana wulilen bɛ jamanaw ka juru bɛ maa minnu na sabu ko n'i y'a lajɛ Soma JEP ko bi na a kun fɔra de ko nafolo ko gɛlɛya b'u kan nka a bɛ n'a fɔ o kuma in o tɛ tiɲɛ ye nka u kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko juru bɛ mɔgɔw la n'i y'a lajɛ client kura minnu bɛ yen n'o bɛ Soma JEP la ni ko lettre cira a bɛɛ lajɛlen ma n'o ye cikan ye k'a f'u ɲɛna facture kɔrɔ minnu juru b'u la ko u ka facture ninnu u ka a juru sara jamana wulikajɔ yɛrɛ kɛlen bɛ a ko la o daminɛna novembre kalo in tile 6 o tɛ kunun ye ko o daminɛna u bɛna se jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ yen ko robinet co bɛ ka so walima e bɛ Soma JEP e bɛ ji de sɔrɔ Soma JEP sababu la ni juru b'i la k'i k'i sigi n'a ye facture kɔni i k'a sara yanni u ka se i ma yanni a don cɛ kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le challenger challenger kumana limanaw Mali la yan fɛn min bɛ yen ni gɛlɛya b'a la bi o ye dugukolo ko gɛlɛya ye ko Guana a bɛ n'a fɔ Bamako kɛrɛfɛ sigida dɔ don a bɛ n'a fɔ ko yen fana dɔw ka dugukolo n'o y'a ka foro ye u bɛ fɛ ka ndaraki a la min ye challenger ye a ko kɔni ma nin ye si ma labɔli kɛ ko min bɛ tali kɛ wele bilalen bɛ jɔnni ma bi ni bolo funna a bɛ da tigi kɔrɔ o ye ministre min n'ale bɛ an ka so ko min ye duguba kɔnɔ ko ani yɔrɔw olu dilali cogoyaw o ministre Imrana Abdulaye Touré ale welelen bɛ bi kamara n k'a fɔ Sisumanakaw ka du min filɛ nin ye Guana ko u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na ministre k'a lajɛ olu ka dugukolo min n'a b'u bolo n'o ye foro ye jamana hectare 5 ɲɔgɔnna a bɛ se o ma ko dutigi yɛrɛ n'o ye Sisumanakaw Kalabankura jamana ko nin ye foroba cakɛla dɔ ye a yɛrɛ bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la nin waati in na a kɔni y'a ka foroba baara kɛ jamanaw a ma se maa ma s'a ma a b'a ka lafiya la jamanaw ko nka bi in na e ko Sisumanaka in sunɔgɔ tigɛlen bɛ ka bɔ a ɲɛ na ka sababu kɛ mun ye ala ye diɲɛ don o don da gɛlɛya hami ani n b'a kɛ cogo di n ka dugukolo bɛna minɛna a fɔ yɔrɔ tɛ n bolo ko o de kɛn bɛ Sisumanakaw ka du a taabolo ye bi Kalabankura ko a yɔrɔ in yɛrɛ filɛ nin ye Guana ani Bamako man jan ko foro dɔ de don hectare a bonya bɛ hectare 5 ɲɔgɔnna de la a jala k'a fɔ ko a kɛn bɛ ka yiriw turu a kɔnɔ ani k'a kɛ bagan mara yɔrɔ ye ko titre foncier de don limanaw kabi san 1984 san 36 bi ni titre foncier in bɛ ni Sisumanaka ninnu bolo nka limanaw u ka dabaliban nana kɛ mun ye ko domaine yɛrɛ de baarakɛla dɔ domaine cadastre o baarakɛla dɔ de filɛ nin ye limanaw ka sɛbɛn bɔ n'o ye titre foncier ye hectare 2 ɲɔgɔnna la ko titre foncier fu sabu ko titre foncier min don a bɔra titre foncier wɛrɛ de kan maa min ka titre foncier b'a bolo san 30 kɔ ko kɔsa in na domaine baarakɛla dɔ de filɛ ka taa titre foncier hectare 2 k'o bɔ cɛkɔrɔba in a ka yɔrɔ kan an bɛ waati min na ko sisan a jala k'a fɔ ko a ma feere maa wɛrɛ ma dɛ a feerela sanubɔ cakɛda dɔ de ma nafolo caman o de dira domaine baarakɛla in ma hectare 2 in a kun kɔrɔ an bɛ don min na ko bi min ye Sisumanaka ninnu ye olu kɔni sigilen bɛ ka nin ko in lajɛ u ka dugukolo a bɛ ka taa nin cogoya la
limana n'a fɔra t'u bolo u ye wele da kan bila maa min ma o ye ministre ye min bɛ dugukolo ko ni soko ni duguba kɔnɔ kow kunna min ye Ibrahima Abdulaye Ture a ka se ka i da don nin ko in na n'o tɛ k'olu ka dugukolo min n'o ye hectare 5 ye k'a taatɔ filɛ nin fiɲɛ fɛ k'a sɔrɔ ni se tɛ u ye. An b'a kuncɛ ni min ye Challenger farikolo ɲɛnajɛ tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye nɛgɛsobolilaw ye Fédération Malienne de Cyclisme ale bureau ko gɛlɛya dɔɔni b'a fana kɔnɔna la bi a jala k'a fɔ ko Amadu Togola ale min ye ɲɛmaa ye bi bureau ɲɛmaa don ko nka Amadu Togola yira k'a fɔ ko ale ka bureau lakodɔnnen don jamana fɛ bureau min filɛ nin ye bureau de n k'a fɔ Fédération Malienne de Cyclisme ɲɛmaa Amadu Togola ko ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra novembre kalo tile 2 san 2023 tɛmɛnen Carrefour des Jeunes na Bamako yan walasa ka ɲɛfɔli kɛ min ye Fédération Malienne de Cyclisme gɛlɛya min b'a kɔnɔ ani ko jamana kelen bɛ ka olu ka nin bureau in a lakodɔn min ye Amadu Togola ye maa min tun b'a kɛrɛfɛ a ka dangan fɔlɔ Ousmane Kone ani secrétaire général Jakarija Kone a jala k'a fɔ u y'a yira u ye tasibila sanga kelen tasibila u y'o ta ka ɲɛsin an ka finitigi minnu tora jamana kungo la o kɔfɛ ka sɔrɔ ka kuma daminɛ min ye président de la Fédération Malienne de Cyclisme ye a y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ u ka nin farikolo ɲɛnajɛ tɔn in kɔnɔna la bi n'o ye nɛgɛsobolilaw ka tɔn ye Amadu Togola y'a jira k'a fɔ ko a kɔni taara ka fɔ dan sabu a ko bɛ sariya yɛrɛ ɲɛma bi olu tɛna se ka u da don sariya ka taabolow la nka u bɛ min kɔni dɔn o de ye k'a fɔ bureau min filɛ nin olu bolo bureau in sigira limanaw sariya sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sɔsɔli ma k'a la bureau in sigira limanaw ni ye jateminɛ kɛ assemblée générale min n'o kɛra a jala k'a fɔ ko bureau in lakodɔnnen don sabu jama bɛ bureau in kɔ a jala k'a fɔ ko min ye assemblée générale min kɛra n'a fɔra k'a fɔ assemblée générale ale de ye bureau in lakodɔn ko ligi 5 olu cɛla ligi 4 bɛ yen olu kɔni y'u tɛgɛ ɲɛsin bureau in ma k'a fɔ ko a ka sigi n'a fɔra k'a fɔ ko kabi décembre kalo tɛmɛnen san 2022 sanango ko assemblée min kɛra directeur national des sports comité national olympique et sport o tun bɛ a ko kɛnɛ kan comité éthique des sports o fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ assemblée in kɛnɛ kan o bɛɛ ye bureau in lakodɔn nka limanaw a jala k'a fɔ ko bureau in a n'a ta o ta gɛlɛya b'a kɔnɔ sabu ko maa wɛrɛ wulila ka bureau in wele bɔgɔ jeninen kan o ko bɛ sariya yɛrɛ ɲɛma bi min ye Amadu Togola ye a y'a jira k'a fɔ ko ni jateminɛ kɛ ko ministre kura min bɛ yen n'ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka koɲɛ kunna Abdul Karim Ibrahim Fɔnba ko u kuman'o fɛ kɔsani na k'a lajɛ fan fila min bɛ yen n'u tɛ ka bɛn ko la nka a jala k'a fɔ ko bi in na ministre a ma se ka bɛnkan o sabati fan fila ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ka bureau in a nɔfɛ kɛlɛ kɛ Amadu Togola yira k'a fɔ ko ale kɔni dan bɛ min na o de ye k'a fɔ n'a fɔra k'a fɔ ko jama kɔni de bɛ maa kɔ ko i ka kɛ fédération ɲɛmaa ye ligi 5 min bɛ n'o bɛ Mali kɔnɔ yan a ligi 5 cɛla ko ligi 4 bɛ yen o tugura olu kɔ k'ale kɔni t'a dɔn maa wɛrɛ minnu bɛna sɔsɔli don olu ka baara la don nataw la limanaw o de bɛ se ka nin ko in tiɲɛ dɔn ni sariya ye a ka kuma fɔ le challenger limanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ kuma an b'a bila yan an sera ka min fara ɲɔgɔn kan kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔna la kibaruya nasira la o ye nin ye an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 InFashion k'aw ye togo ɲɛ InFashion ni aw mago bɛ qualité la